kana balaba basi tan den turu yiri jugu fere karamɔgɔ ayina kana balaba biyan ayina walada minɛ aye mun dabri mandenkaw dala ne de b'a dabou dala aw ka dabri ni point a komi ne de b'a wuli ka bon ala y'a yɛrɛ de commentaire kɛ karamɔgɔ aw nan'o ta ka b'o kɛ k'o be aw bolo ni kun fa ya kun guno b'aw bolo aw be kasi ni kun fa ya kun guno b'aw bolo a bɛ taa sun tigɛ palais la ni ala de ye masakɛ ye masakɛ min ni coup d'état ti k'a la ala de ye masakɛ ye masakɛ mun ni vote tigɛ k'a sigi o de kama a ko ale ala dɔrɔn de ko kun fɔ ya kun ko ni ale ala ko min ka kɛ ko kow b'a fɔ k'anw kɛra ka ban ko o foyi tɛ dantan fɛn na ni mun b'a fɔ ko dɔ ka kɛ ni kow b'a fɔ k'anw kɛra ka ban k'ale ala dɔrɔn moriw nana n'o kuma yɛlɛmali ye dangaden nkalontigɛladenw ko ni kun fɔ ya kun ko gundo b'o olu bolo ni kun fɔ ya kun gundo bɛ morikɛ bolo ni morikɛ m'a den kɛ président ye morikɛ kɛra dangaden ni kun fɔ ya kun gundo bɛ morikɛ bolo ni morikɛ yɛrɛ ma se ka kɛ nafolotigiba ye ka tɛmɛ bɛɛ ka ɲamɔgɔden don ni kun fɔ ya kun gundo bɛ morikɛ bolo ni morikɛ ma se k'a ka sigida don da la nkalon don ni kun fɔ ya kun gundo bɛ morikɛ bolo ni morikɛ ma se k'a ka jamana gɛri ban ɲamɔgɔden don ni kun fɔ ya kun gundo bɛ morikɛ bolo ni morikɛ ma se ka rebelle gɛn ka bɔ a ka dugu la dangaden don ni kun fɔ ya kun gundo bɛ morikɛ bolo ni morikɛ ma se ka masakɛ ɲɛnɛma sigi jamana kunna dangaden don ni kun fɔ ya kun gundo bɛ morikɛ bolo ni morikɛ ma se ka pétrole wuli a ka dugu la a ɲɔgɔn ɲamɔgɔden ma wolo ni kun fɔ ya kun gundo bɛ morikɛ bolo ni morikɛ ma se ka jama bɔ dugukolo la a ka jamana ka taa ɲɛ ɲamɔgɔden don ni kun fɔ ya kun gundo bɛ morikɛ bolo n'a ka jamana ma kɛ première puissance ye diɲɛ kɔnɔ ɲamɔgɔden don ni kun fɔ ya kun gundo bɛ morikɛ bolo ni morikɛ ma se ka fantanya b'a ka jamana kɔnɔ ɲamɔgɔden don kun fɔ ya kun a gundo tɛ mɔgɔ si bolo fɔ ale masa ala i t'a dɔn e ye mori ɲamɔgɔden o ye mun dabiri ni point kɔmi galon don kun fɔ ya kun gundo tɛ mɔgɔ si bolo fɔ masa ala donc ayi a tɛ dabiri anw da la o duwawu bɛ yen karamɔgɔ ka duwawu bɛ yen alimami ka duwawu bɛ yen ne balaba ma ban o ma diinɛ ɲɛmɔgɔ ka duwawu bɛ yen ne ma ban o ma duwawu bɛ minɛ karamɔgɔ ka duwawu ala ko k'anw kana nkalon tigɛ karamɔgɔkɛ ma nkalon tigɛ ala ko an kana sunkurun tigɛ karamɔgɔkɛ ma sunkurun tigɛ ala ko an kana haramu dun karamɔgɔkɛ ma haramu dun ala ko an kana jɛnɛya kɛ karamɔgɔkɛ ma jɛnɛya kɛ mais karamɔgɔkɛ ɲɔgɔn jatɔ tɛ yen karamɔgɔkɛ bɛ jogeli mun kɛ ne tɛ se k'o kɛ ne bɛ taa n bolo ja e ye mun na ala ko k'an kana jɛnɛya kɛ batari saba bɛ karamɔgɔ bolo ala ko k'an kana haramu dun karamɔgɔ ye fantanw ka dugukolo minɛ o la ala ko k'an ka tiɲɛ fɔ karamɔgɔ ɲɔgɔn kalabanci politicien den tɛ yen bangoni nemar i y'a faamu bangoni nemar fo ka diɲɛ san o san e tun bɛ taa mɔbiti mɛ taa mɔbiti kɛ amadu kufa ko k'a n'a ba cɛ n'a ye minɛ a b'i dun i b'o dɔn pɛrɛ amadu kufa ko karamɔgɔ ni karamɔgɔ fɛn o fɛn na n'i ɲɛ jɔ ale ɲɛ la n'i tɛ mamutu diko ye amadu kufa ko ten k'a n'a ba cɛ n'a ye minɛ a b'i dun i b'o dɔn pɛrɛ aw kɛlɛ filɛ nin mɔbiti kɛlɛ filɛ tɔnbɔkutu somaw de bɛ yen ani donsow aw kun b'aw faden k'olu de hali n'i y'aw don kano la k'aw ci karamɔgɔ tɛ mun bɛ jigin mɔbiti fo ka diɲɛ wuli hali n'i y'aw don para la k'aw fili ka jigin mɔbiti kunna karamɔgɔ aw bɛ pédali kɛ sanfɛ aw bɛ pédali dɔ kɛ sanfɛ Tom et Jerry u tɛ se k'o ɲɔgɔn pédali kɛ aw bɛ na jigin fana i y'a faamu depuis kɛlɛ daminɛna mɔbiti o karamɔgɔ tɛ diɲɛ na mun tɛmɛna Segu kan Tɔnbɔkutu ani Jɛnɛ Maka ani Madinɛ n'a bɛ farafinna Tɔnbɔkutu ni Jɛnɛ don silamɛya nana a donna dugu jumɛn na Tɔnbɔkutu bɛ se ka tigɛ cogo di aw bɛ k'aw jɔ ko kun fa ya kun gundo bɛ aw bolo n'i taara ka taa fɔ Maka alimami n'i y'a fɔ a ɲɛna ko dɔw taara Madinɛ minɛ a bolibatɔ hali a tɛ se ka samara don ka taa n'i y'a fɔ Maka alimami ɲɛna ko dɔw nana ko ka Madinɛ tigɛ i y'a faamuya wa Muhamadu sallallahu alaihi wasallam o kaburu ko ka n'o yɔrɔ minɛ Maka alimami a bɛ seli bila a bɛ boli ka taa i y'a faamuya wa depuis a daminɛna karamɔgɔ tɔgɔ ma fɔ a la mais yanni kɛlɛ in ka daminɛ aw kun sigilen bɛ yen la ilaha illallah n'i ye kulu walaw kalan didenw de bɛ bɔ alimamiba cɛkɔrɔba kunkoloba nkalontigɛla tapazikɛla ni karamɔgɔkɛ tun bɛ yen dɛ i y'o faamuya wa i y'a faamuya wa nazuru gundo tun b'a bolo dɛ nin tun bɛ si wurudi la dɛ salaya fili jinɛw de tun bɛ n'o fifa dɛ i y'o faamuya wa kunta dɛ i y'o faamuya wa woyizi kunta i y'o faamuya wa salaya fili jinɛ tun b'o bolo samawurusi jinɛw i y'o faamuya wa a bɛɛ nkalon ɲamɔgɔden a si tɛ tiɲɛ to yen n'i ye silamɛya usaya n'i ba ye ala b'i don jahanama kɔnɔ donc n'i ye Muhamadu usaya ka tɛmɛ i yɛrɛ wolofa kan ala b'i don jahanama kɔnɔ a ka bon ni diɲɛ bɛɛ mais kuma kɔrɔmaw de don parce que ala y'a perepere latigɛ ala ko ko mago tɛ dangaden ka foyi la
k'i pan k'i ban ka wari di fa ma ka pan n'o wari ye ka taa k'e bɛ taa muhamadu sallallahu alaihi wasallam dɔ fa de don k'e bɛ taa o kaburu lujura k'a sɔrɔ e fa ɲɛnama e ma se ka fɛn d'a ma i ɲɔgɔn danga den ma wolo silamɛya kɔnɔ i ɲɔgɔn danga den ma wolo kuranɛ kɔnɔ i ɲɔgɔn namɔgɔ den ma wolo hadisa kɔnɔ i ɲɔgɔn danga den ma kɛ magantagalaw la aw bɛna mun de fɔ ne Kana Balaba ye ne de ni ne ka kuma de ala ka kuma tɛ aw de ma danga den caya wa ni mɔgɔ dɔ b'a dɔn n'i ye faso nafolo suɲɛ ka taa Makan i ka ka baraji mun sɔrɔ i ji la n'o bɛ k'i ma jurumu ye est ce que mɔgɔ bɛ faso nafolo suɲɛ ka taa n'a ye Makan bonya kafiri den alimami tromperu aw t'olu fɔ mɔgɔw ya e bɛ se cogo di ka dɔ ba so ci ka taa k'e bɛ taa i y'a faamuya ala ɲini ni dɔ ba so ci wari ye e bɛ se cogo di ka dɔ faso ci k'o wari ta k'e bɛ taa muhamadu ɲini ni o wari ye dɔ faso wari ye e bɛ se k'o ta ala muhamadu a y'a ka diɲɛlatigɛ bɛɛ kɛ salala wasalim fantanw ye muhamadu y'a ka diɲɛlatigɛ bɛɛ kɛ dɛsɛbagatɔw ye muhamadu y'a ka diɲɛlatigɛ bɛɛ kɛ se tɛ mɔgɔ minnu ye silamɛya nana olu kama mais aw nana ka silamɛya yɛrɛ to yen ka n'aw sigi n'aw ka jinɛmoriya silamɛ ye ka na muhamadu ko kɛ i ko ni muhamadu tun ye jinɛmori de ye ka na muhamadu ko kɛ nkalontigɛ la sigiya faamuya wa kalo jiginna ka bɔ sanfɛ ka na don muhamadu ka gilikiba fɛ ka taa bɔ fan kelen fɛ nkalontigɛla den kalabanci den ninnu o bɛ se ka kɛ cogo di n'i ye kalo tila n'i ye kalo kelen n'i ye dugukolo tila saba ye fan kelen bonya bɛ bɛn kalo ma o bɛ se ka don gilikiba fɛ ka taa bɔ gilikiba fɛ cogo di a kɛra aw tile la wa ni gundo b'u bolo u ka taa kɛlɛ ban kɛ i kana se ka taa kɛlɛ la i tɛ gundo di sɔrɔlasiw ma ne Bala y'a fɔ aw ɲɛna ko protection tɛ kuranɛ kɔnɔ kuranɛ nana kuranɛ ka bon nin bɛɛ ma ala nana n'a ka diinɛ o de bɛ kuranɛ kɔnɔ silamɛya ɲuman bɛ kɛ cogo min o de bɛ silamɛya kuranɛ kɔnɔ an bɛ bɛn cogo min na o de bɛ kuranɛ kɔnɔ diinɛ bɛ sabati cogo min na o de bɛ kuranɛ kɔnɔ adamadenya bɛ nɔgɔya an ma cogo min na o de bɛ kuranɛ kɔnɔ arijinɛ bɛ sɔrɔ cogo min na o de bɛ kuranɛ kɔnɔ mun b'an lata jahanama na k'o fɔ an ye o de bɛ kuranɛ kɔnɔ mais protection kuranɛ ma n'o kama ni kuranɛ bɛ mɔgɔ protéger muhamadu n'a ka kɛlɛ tun tɛ défaite kɛ ni kuranɛ bɛ mɔgɔ protéger muhamadu tun tɛ guerre perdue ni kuranɛ bɛ mɔgɔ protéger muhamadu ye défaite kɛ ka kuranɛ to a kunna seyibaw ye défaite kɛ ka kuranɛ t'u kunna k'a ta kuranɛ datugulen u bɛɛ bɛ se k'a durusu ka sɔrɔ u ma dayɛlɛ pourquoi u ma suran dɔ bɔ a kɔnɔ k'u yɛrɛ protéger mun tɛ mun ye o t'o ye sa anw ka bamananya la anw ka kɔrɔlen na protection tun bɛ anw bolo an ka tututu an ye mun sɔrɔ an faw bolo an ka ta an ye mun sɔrɔ an baw bolo gilet bali tubabuw m'a bɔ bibulu kɔnɔ tubabuw m'a bɔ tawurata kɔnɔ tubabuw y'o idée sɔrɔ anw fana taw tun b'an bolo donc kuranɛ mana nin kama kuranɛ mana nin si kama aw nana bɛɛ dabiri anw da la aw nana aw sigi ka kuranɛ kɛ mɔgɔw bolo i ko tɔn ye jiri u y'a faamuya wa histoire kolonden fɔlɔ nkalontigɛla ninnu i y'o faamuya wa aw nana aw sigi yan'aw ka silamɛya fɔ mɔgɔw ɲɛna ka muhamadu jogo fɔ mɔgɔw ɲɛna ka muhamadu ka kalime fɔ mɔgɔw ɲɛna ka muhamadu ka bonya fɔ mɔgɔw ɲɛna ka muhamadu ka makanba fɔ mɔgɔw ɲɛna muhamadu tun bɛ mɔgɔw nɛgɛn cogo min na yan'aw k'o fɔ mɔgɔw ye muhamadu tun bɛ majiginen don cogo min na yan'aw k'o fɔ mɔgɔw ye muhamadu sallallahu alaihi wasallam a tun majiginen a tun bɛ yafa cogo min na aw t'o fɔ mɔgɔw ɲɛna kalabanci ninnu aw nana aw sigi k'a kɛ i ko tɔn ye jiri y'a faamuya wa manamanakan na dɛ y'a faamuya wa dɔ tun bɛ yen dɛ o bɛ don ji la a b'i bolo don ka jɛgɛ minɛ ka wuli k'i jɔ ka jɛgɛ jɔ tile la tile bɛ jɛgɛ ja a b'o dun aw tɛ fɛnw ɲini k'a dɔn aw bɛna aw sigi anw da la y'a faamuya wa aw bɛna aw sigi an da la kalabancidenya la k'an tɛ se k'o fana fɔ an fa dugu la aw bɛ mun de dɔn ne Bala ko ten karamɔgɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i ka kalanden bɛɛ fara ɲɔgɔn kan somakɛ 7 an b'o ta ka fara an kan aw bɛ taa aw sigi pɔndi an bɛ taa 26 mars la si y'a faamuya wa aw karamɔgɔ aw bɛ kɛ ka tribune d'honneur fa an n'aw ka kalandenw somakɛ 6 ka fara ne kan 7 an b'an sigi tribune fan dɔ in na an bɛ jigin kelen kelen an bɛ ɲɔgɔn bon bilahi an b'aw bɛɛ bila lakara tɔgɔ jumɛn bɛ yen ala tɔgɔ bɛ se ka wari di mɔgɔ ma cogo di aw kɛlen don k'o don sarantankɔrɔdenw cɛkɔrɔba lasiw kunna fugaridenw kunna baarakɛbaliw kunna y'a faamuya a tɛ mɔgɔw denw encourager ka taa baara la sɔrɔsiw n'i taara i jɔ karamɔgɔ ɲɛ n'u y'i ko n'i taara bilahi ni bali y'i sɔrɔ u b'i bila lakara wa kɔnɔ ne dɔrɔn de ka video ye sɔgɔmadafɛ kafe i b'a lamɛn i bɛ content i bɛ yɛlɛ i bɛ kalan i bɛ t'i ka baarayɔrɔ la mali bɛɛ a video kɛla tɛ mun bɛ se k'a kɛ Cani bilen de sitan bilen de Mamtu Diko bilen de Buye Aïdara bilen de Cheikh Ama Wula Monde Cokoroba Batili de Général CDR Général Tenenga Toro Yiri Dugu Free Anzunu de
Bangoni balabli, hippodrome balabli, menekroka balabli, adankise dandi. One love à vous tous. Dabrinim.com. Te dabri on est CDR à te dabri andra. 3W Maliki Koulibaly Kasonge.kasobomba yao fr. Non, ou ba ou be de